سورة هود مكية آياتها 103 ni Qur'an suran tan kelen ya bifamu ko suratu hud biduru ni flana do jignina abayra ko sura korodoro magangaro ayan keme ani mugan saba harafu bakele ani keme kononton albina ni wolobla kelema bakele ani keme kononton albina ni wolobla harafu ba wolobla ani keme woro abin bisaba ani saba bismillahir rahmanir rahim alif lam Allah alam bi muradi bi zalika kitabun ni kitabu de matayatuhu ukimati ayatu ayube summa kasagi usilati bi afram fazia min ladun hakim abo mazakiri benenyoro khabirin ni ya bela jile ndombai ko dole ndombai afodi arde ko agana faybatu illa Allah wala de innani igadun ne lakum nadhirun ne baba ibadi awi minhu kabala yoro bashirun ani ni sujali baga wani istaghfiru rabbakum ana fara da ga ma ya fadeli ka bufle ga yauma summa kazagi abela jilenga tubi ilayhi kadalama yumati'ukum ala be auda mujin gono yanna da mulila no kai ila ajalin kada sangama musamman ni otovoledo yuti kullu abe sifadin fasaundia dunge bela jilenso aga fasaundia la wa in tawallaw na ya kodi dun fa inniya niga donne akhafu ninda wallahu hatta kelen binendo ni aw ya kodi zita walau chawan beno nu yu kodi nam fa inniya ni tata wallahu di tawallahu fa inene akhafu nisran alaykum auga azaba yawmin dongalla zaba koro kabirin no gabon ila allahi marjukum aw sagnyoro bi gada alama wa huwa Allah ta'ala qadirun sebado ala kulli shay'in sembela jelenga Tiendon innahum olo yasununa sururahum abu disi ukuru yastaghfu yarasau nadogo minhu alanye ala tiendon hina tumami yatashawna nubu siyabahum odisu nubu ka finu birula ja'alamma ala bi fendan nubu dogo ani femi nubu banga ala don gerado ni disu dunge wa min dabbatin bawam foite enno ardi dugolo la ja'ala bagambe femfe na yitama dugolo kan bele to ko bagan danfe bela jele ngala dala ay bagan minu do bi dama senani kan ga biri anyol de ko bagan nam ila ala allah rizqaha wa bela jele ngir sege bi ala de kan wa ya'lam abi akele ngir na bela jele sabati rodo mustawda'a ana akele ngir na bela jele kalfa yoro kullun den so kono ani saya kofi ala ba bela jele kalam ni be odi ko son al ni ni mo kella kana atigi bali gersegele kanga nyuma min kay kana atigi balola kelem gele abebe kitabura ni obangale do ala de masai na isangolo da ani dugma golo ile woro hakela akala reshi kera jiga yana sana ujarabi akelongele no de kai barai wallahi ni ko au mitunu sayakofe levina mau bafo ma minun kafirara ni qur'ane mage ko kordede na bangale do wallahi nam yalla wa ya kharu kabuma kadru waqtima ni ojajat lendo ubina fima min ba balikana kedo domi na bina uma amage yele mafinye kabuma temma siba jigina nuye nukera bu yele bonna noye wallahi ni an yara madin kafir lannene kabo an yoro ne mala
kasegi nanyo sama kabwa bolo igado ale wallahi jigitigi bado idrin arido wallahi nanya nene ni maula toro demenengo ya ma wallahi babu jumon dara kabunema igado ko ale wallahi niso jamado muso bandido mu'minun nulu munyina nyom bara o maangutu nyumantigiu ya fabolu bolo ani baraji no gabon abisega be imam lamini e fendo tubaye nubu wai kana ima gokuma chaman koso ebisunga fendo tuedi no dirima nam idisi korombaye ni oye abisonga okay nam kadaka unuko na koyi kasan dunga jigi muhammad kan wala malika kana kafaraka ikoni e baba ali bade ala ale de kolosili bai la jelenga wala bafode ala kira qur'an tigaire kumbe afo aina ni surandanye ne qur'ana nyonaye ni ongalon tigalen do ka tiga kumve aga damve ngwele na sera kolu wele na magana allah taala na ugera sadiqin falawe la yastajibu numa se ka jabilige awe ayadan kafu ye qur'ana njigi ni alaga doninde Allah ilaha ni ka fo foyti batu jinga wala de yala au kera yala au islamu yawa biswa man momi kana no sila mogera yuridu alhayata na binya maire la nyini dunya no kundala kasuru wasinataha naga masiri nuwaffi amida falige kadoro tigla moma malam gabara usaraula ajin gonnana alhala maulu muduna asifaila yingono ulaika alladhina lude mowe ni foite oluye la harala otasmade nam fembina nukera nam usana onu yo bara akonnana tenyi chembaye nukera malumo bara ya la momi no tigla mokera dalu jelenga kaba maro e muhammad rasulullah limanajum e shiri babi tugagode kamila la ajirli musa ka kitabu kona alenye imaman nyemaye anihine ago tigla mo lubeli mania ni qur'ane momi no kafiri ara ni qur'ana kamini kafiri jamakul dala jeleuna tasuma odi kalaidu fole nyawarande buye e kanake asikala kamini qur'ana nye qur'ana alebe che kafu imaru gazamo sonjama ulude limania masiti enno mingando eningabo mateme mogan galon tige kadalala utila maun ujira mala shiru bafu yala nunde moyewa nunde moye ko minun galon tige ala umagan chedo ala kadangani be don gelauka don gelaminu
mo bali عن سبيل الله kabo ala ka dinama ويبغونها dina nyini jengelenye وهم alhala maulu بالآخرة lillahi هم ulu tigi كافرون kafirudo أولئك ulu لم يكونوا ulu make معجزين ala kenyebawe ugolola وما كان amake لهم uye من دون tamina الله allah ta namagena lai من أولياء tamina demembaula أصحاب العذاب we angata jidi otigila mawe ما كانوا umake يستطيعون nubise السمع menima وما كانوا yere umake nubiyelike أولئك الذين ulude mowe خسروا nubone na أنفسهم yere ula وضل ما nam fentununa عنهم kabuma كانوا nukera يفترون nubungalondige لا جرم ago la koti tenno جرم uga kafira ya chakede أنهم kafolo في الآخرة nilarai هم uyu tigitigi الأخسرون ude mabune neunye إن الذين maminu آمنوا no loli maniara وعملوا الصالحات nyumbara أخبتوا nu nam umajigina إلى ربهم kadru mama أولئك o ma ngutu nyumandigiu أصحاب الجنة ulude arjana dungewe ulu tigitigi dume baade uye arjana ngonnana مثل الفريقين jama kulu filaka misaliya كالأعمى abiko mena fo fiento de ani tlogere ani meningela ani yelikela ani meningela yalla ulu bidama kanyawa dalenya أفلا تذكرون yalla ute wajuli minawa ولقد أرسلنا نوحا aye muchi إلى قومه kaduraga mawma إني kafenenu لكم نذير ne babali bade awe مبين ninga babali bangaledo ألا تعبدوا ango ma kana foibatu إلا الله wala kelen bewde إني ne أخاف misra عليكم au kan عذاب يوم donga lazaba koro عظيم min toro kabon وقال لملأ yamagulugo الذين yamagulu minu كفروا kafirara من قومه kamina ka mola ما نراك aunte إلا بشرا amani fide مثلنا na aun yero nyona ye وما نراك antiye اتبعك ko ma tugurigo إلا الذين ko ma minu nolu de anga ma majigile unye بادي الرأي ga hakilla kun forola وما نرى من فضل amma fasaunti yaye لكم awye علينا anga بل abla نظنكم awun be aw bisigiya كاذبين. galon digelawye قال nugo يا قوم yanga mau رأيتم an kibaruya إن كنت ningera على بينة dalu jelenga من ربي gaban maru وآتاني ni ala yin son Rahmatan. hinila no nabi mai Injil. gaba allah ta'ala yero لم يأتي ni kibaruya udugora عليكم awma أن نلزمكموها ya anulu zimukum ha yal an be ujago ya alawa وأنتم kasrau كارهون awe kumbawde ay ويا قومي ya ga mau لا أسألكم ne ta udeli عليه kira ya laseliga مالا nafulo ye إن أجري ne nam ne ka saramage إلا على الله ko ala de kan وما أنا ne mage بطارد ni الذين mau gembaye آمنوا ma minu liman yara إنهم ulu ملاقو ko ربهم ma binyo ya bade uye ولكني gazanne أراكم ne bi awe قوما maude يجهلون. aw be fili ويا قومي yanga mau من ma jumaindo ينصرني lo be ne deme kambali من الله kabo ala ga nyangata إن intaratu ni nunge أفلا تذكرون yala udu wajul minawa ولا أقول netafo لكم aw ma عندي خزائن الله ala ga mangasan dogolen kile bene bolo ولا أعلم الغيب dafo kombe ko dogolendo ولا أقول dafo ere إني konni ملك malikaye ولا أقول lere tafo للذين mauma فإزداري na aw أعينهم nyew bolu jomaya لن يؤتيهم wala الله to son خيرا herala الله ala أعلم ale de don gelaye بما ni fenye في أنفسهم ne be oniuna nam ne إذن okuma fe لمن الظالمين le woli man do ni gelaw do e قال
naam ko ya nu yo arjadalitana abad ya unsuli ya wakazarta jidalana yanga sulu chaya fatina nama bima ifinye aiduna kalaidula in kunta nikira sadiqin keflaudoe qala ako innama yatikum Allah ala debina awma bi naye insha lo ya alaja wama antum aw make mu'jizina ala ke mbawe wala yanfa'ukum nusihiya nega konoron ya da aw nafa aradtu nene ala nyini ansah ngan konoron ya awe kana Allah ni ala nyini de ni ala kera de na ba la nyini gaula fili huwa Allah ta'ala rabbukum alladhi aw mai wa ilayhi turja'un bi aw sagi gadalama am yaquluna hello ba fode tara ko kira qur'ana tiga gumbe wa afo qara'tu ne atige gumbe wa la ne ga jino be nyere de ga ana ne bar lembe kabo femma na bo jinu winge uhiya bi waidi kana nuhuma kabo gonye ma sideli baniya kamine ka muula mo mami no limane rakaba ikana dimi ni fenye nu kera nu bara ika kulundla na nyewi anye yeyro nam ananga waye ikana ne kuma nyonya maula mami ni yendo ni ke olo utoledo aga unu hukuma sirabi ka kulunla tuma ni jama kulu temena aga kamina kamula wiyele ala ako nawyelela kamina una an yerewo amina yele awla komi na fo jogomi na biyelana soni abina don man ne ma min na soro kulun lala nga ce garadi ngun hakile ko wajuli gelade ya don ko fendo soro wajuli la ina do ministère de la ogo nafsa yima ne tile mara min ge tino tile sara soro na de wajuli ko te fen soro on fiane wi yela la bo ko de fay parce que avec ni wajulu kila de mi ga ma wele ka dina ma anya bala mo bana abi ga mo binu ngaju na jama sikile na ga wajulu damina ubi chari wajulu kila jama bi chari la o kele ni ga gelele na mo bin kelen wele ga fo ka sa nangi waju awa hukum gane mo gote wajulu la inni munnu ko wale aka mo wele klefe ko wele sufe kuwele kenega kuwele dogola na kwale ka ma wele li mafuenda fo bolili labana ni chokoroba bi fatu aba ho jinru tigere bela fengelen pew de hame bena ja ko ya wajuli kila mi fredu ngono ko nu kana tuko ko de o kele na jiro belela no de ni sara ne ko ke nga basitala nga nu ngoni kana tuko ko le nam suni abin adon mami nilazaba bino tigila mogoma nimba malo nilazaba bi jigi atigiga do dumaledo nam futmami ni aunga nyamara na nuga halakiliye poli muso jugin gumbega ngomira poli mina ni jisina nga poyo okoro ni poli poira ango nuhu eka don nike jigangurina kamini none ya fila bela jelena cheni muso afla cheni muso ibo doni je bela jelen farla nunga ni ngulunde kono dan fembe nam ani dungewu illa man fo idungemi sabaqa alqawlu nilladhaba kuma kona oma ya denge kanana ala muso jugi nam samin habil yafis fuluduna kuluna nam ani mawami
no liman yara ibolu fana doni وما آمن nga masima liman ya nga faranuga kunji nini وقال nugo اركبوا ayele فيها jiganguluna mujreha kulin bolili abigeni bismillah مرساها kulin joli abigeni bismillah إن ربي automatique na jole do ni ba fa ka wuli iba ngani asiri kulun ga wuli iba ko bismillah abidokole na bi ga wuli ni ba fa ga jo iba ko bismillah abijo nam إن ربي nema غفور ya fa ba'du hini ba'du وهي ku jigangulun تجري abala ga boli بهم ni siramawe في موج jikurunna كالجبال obi ko me na bo kulu kurdalila ونادى نون ابنهم nu ya denge wele o to yo kanana وكان denge ngungera بمنزل adama yorola يا بني kamini kulunna alima songa do kulungon dengo ga gelende je be halakile ne filani je jin fe adama dem be waraw be sogono baum be ni maya be halakile fo minun dona kulungono no yere denge kele mbala ngale ale dama kasira na denge be baragele aradi jebe toraromi eko ki denge agonde ni ngo اركب manjmandew aitlende aha kafum fakan ka banganyu mangi iba ki yela de di fata na yororo binani nde yele معنا ka faranga afrika fasingini aya fasingini ikanage ka faranga kafiruka alaikum daga kafiriya don قال dengo سآوي wajibi ne be nyere kafu إلى جبل kada kuluma يعصمني do kulum be ne tanga ayaw kata ne bita yele nin kuluninga obe ne kisi من الماء aben kisi kabo jima قال nugo لا عاصم tangali bate اليوم arabu ko yin yordala ko la asim ism fa'il do ngam muradu ism mafuludi la ma'suma la asim ngoro la ma'suma tangali bate wala ma tangalinde اليوم bidoina من أمر الله kamina la kola إلا ko من momi رحمه. na la wina kulun tisegi garantire وهذا الموج ube ka kuma sagin unu nyogonje ngoy gana ngone dina sa ngone da infisa kuluti ma tangande jibi na ile kulinga ibe nimsande kwa akai no dembi ga kodon gata no bi ga wela libi ga kodon gata utora te fo nu nenye jole mbala fo jiwo na do nyogonje wala limauji wo dona بينهما nuhu na denje فكان denjera من المغرقين toba aw do ya farla toba aw ga وقيل uko يا أرض dugolo yo ابلعي معك egi ga jikunu ويا سماء ya sangolo ibi اقلعي ga jimi njiga nguna فقيل الماء weji nagasi وقضي الأمر we ko kiri واستوت budala modo be alaikum assalamama ni aya ni akelen gani aya ma gurna ga wuli gasigi akoma ni fiti seka nifu atubida ya ardu ibra imaaki jaja dugolo go ji jamane poy ago dugolo ga jikunu wa ya samau aqli sangolo e kan nguna jijo ji eno kera jibi doya ji commence à doya den ba kunye muso yi abada kunye muso yi awo den fa da kunye nuhu yi awo nam وقيل الماء yeji nagasi وقضي الأمر ya hala jeli konyo kiri واستوت kulin dagena على الجودي judi kuluka وقيل me mosli yorola judi kulin donen do nasa
nam uko hala kilibe mawiye min doni gelawe ونادى نور ربه nu ya mawele nu go ربي yani ma إن ابني ikado kone denge من أهلي wendunge udoye وإن وعدك edunga laido الحق ode chie وأنت etigitigi أحكم الحاكمين ede kiri tigala obela kiri dombaye قال Allah ta'ala kwama يا نور nuhu yo إنه igado gafo den ليس ale mage من أهلك idunge kisile undoye إنه igado gafo igani ningali عمل barado غير صالح nyuman tanado de de nyuman baytende ngoji be torala إنه لا نجين زي inna iga den kisile ningali atite ha nyuman bate jembe torami naw ne den torala ay den du ni kafiri de abana فلا تسألني njasiri kana nyininga ما fenna ليس علم ni donite لك iye noye إني barinne أعزك ne bi waju أن تكون ikanake من الجاهلين. silebanti udoye قال nugo Rabbi, yani ma إني ne أعوذ ne be tanga nyini fe بك bigani أن أسألك ngi deli ما fenna ليس علم ni donite nye noye وإلا تغفر wallahi nema yafabe لي nema وترحمني kahina أكون mbela bangage mabunene undoye إلى ugo يا نور nuyo اهبط ikachun بسلام nikise منا kaba onyoro وبركات ani hera jirileun عليك egan وعلى ani أمم mandonga ممن kamini mandonna معك no faralembega وأمم mandon wero fana سنمتعهم amina oludamu ثم kasagi يمسهم ala baba عذاب bolu maaliyonya kamina auna أليم min toro ka bon تلك o folen من أنباء الغيب wili ko dogolen kibariya wiye نوحيها ambu wayi إليك kadaima ما كنت ema hola mini mage تعلمها ibadon أنت eire ولا قوم wale ka mo ka koninye فاصبر e ka sabali إن العاقبة ka do ko labandanu ne للمتقين be alay tran jonde يا عاد أخاهم anyi adi kaw wo balmake cikatuma هودا hudan no hudu sana mangas mari basu angan kurda don nam qala huduko يا قوم yanga maun اعبدوا الله ay ala kelembatu ما من إله madu fende lakum awiye ayunu yatanai إن أنتم aw mage foya ka ala tanabatuina إلا مترون babin galon ne tige يا batu قوم foy te je kono ko ne batu ka kana ala kelembete foy nam atobe ngalo ya qawmi yanga maun لا أسألكم nere tiawdeli عليه tawhidi kan أجرا sa tawhidin foli awe nde saraddeli awla أجري ne ka saramage illa ala alladhi fa masadikan وطرني no yen dali sinti أفلا تعقلون yala awti hagili dewa يا قوم yanga maun استغفروا ربكم aya ma ya fadeli ka ba filanga fiyama ثم ka sagin توبوا aw bela jelen ka sagin إليه kada ala mane batuye يرسل السماء ala be sanji ci عليكم awga مدرارا tugutugulila ka caya ala be aw jedi قوة sela إلا قوتكم ya faraka sekoro kan ولا lina تتولوا folo ni denye agana yelema مجرمين jinubi gelawe قالوا ugo يا هود hudu yo ما جئتنا imana umma ببينة ni dalu jelenye وما نحن an yɛrɛ o ma kɛ بتارك آلهتنا n'an maaw tobaga ye عن قولك ka bɔ ye ka kuma ma وما نحن anw yɛrɛ o ma kɛ بمؤمنين limanajenw ye لك i ye إن نقول anw tɛ foyi fɔ إلا إيترك بعض ko آلهتنا anw maaw dɔ de ye e sɔrɔ ɲɔgɔnya بسوء ni kojugu de k'i hakili tiɲɛ قال n'o nam
Hudu ko ne be ala shari'a aw yeru ka shari'a kafin ne barlembe ka bo femma na be ala filanga fiyawla na makina lai ayin jabali ana ka bulu bila jele ka sagi akanan magono ne tawakkaltu ne njigi seme alaga rabbi ala de ne mai rabbikum ani awma ma min dabatin bam foite illa huwa wa allah ta'ala akhizun min alibado min asiyatiha ni otonsiye inna rabbi nemma ala siratin abisradega mustaqimin min tlenindo fa in tawallaw nuyu kodi qad ablagtukum ma tawalawdi ni aya kodi qad ablagtukum ma abadi ne fen la sa'uma ursiltu nuyenchi bihinai ilaykum anam kana awma yastaghfiru rabbi nemma bin nabilalige maula ayakum min yautanai la tadurruna aw jala turu shay'an koila inna rabbi nemma hafizun tangalibado ala kulli shay'in bembela jelenga walamma tumami amurna yaunga nyamarana lazabai najayna hudan ay hudu kisi wallazina ni mu'minu amanu nolu liman yara ma'ahu kabara hudu ga rahmatin nihine minna kaba onyoro wanajayna anyu kisi kabo lazabama azizin no kulugagiri watilka o defle ada kawe jahadu yana karlige ayat rabbi no maka ayawi wa sawrusulahu ya ga kira guta wattaba'u amra kulli jabbarin ye ma kana gelen bela jelenga konye de batu anijin jabbane di no kanga gele o dibiyu yu labatu fi hadhihi dunya ninjina lanatan dangalila wa yawmal qiyamati ni qiyama jodonna ala ciedo inna adan ada kau kafaru rabbahum yu manakari kagabriya ciedo budan yorma jali be ka wahinema yadin ada kawi me hudu kamowi wa ila samura akhahum anye samuda ka balma cikatuma qablala salihan salihu do qala salihu ko ya qaumi ya ne kamo ibudullah ay ala kelem batu ma min ilahin batu fente lakum awi ghayruhu ne ala tanai huwa ale alai ansaakum le dia au ka dali sindi min aladi kamne dugolo la wa istamarakum ya ukuli fiha dugolo inna wastaghfiruhu nam aya ya fadela fi thumma kasagi agatubi ilayhi kada alama inna rabbi nemma qaribun matasurundo mujibun jabli bado qalu ugo ya salihu salu yo qad kunta abati ekera fina auna ya finye qawla hadha mana hakaza كقولن كم ينفلني أتنهانا يلا إبي أم فتنتيوا أنا أبود ما أنغا فين باتو يا أبود أبا نام فوكم بيكو باتو إننا أم لفي السكين أم بسكلا مما فيني تدعونا نبي كانويلي كتا أما مريب نؤمن ما كسكلا كتا في قال أكو يا قوم يانغا ماون أرأيتم أين كباريا إن كنتم نينجرا على بينة لالو جيلنغا من ربي كابومارو وآتاني ناينسون منه كبايريرو رحمة هينلا فمن ما جمعندو ينصرني نوبين دمي من الله كمين على كالذابلا إن أسيته نينيا لكتا وما تزيدنني أو تنجيدي فيه على تفسير فكسر درندي ويا قومي يانغا ماون هذه نينفلي ناقة الله على كنيومي لكم آية دلو كبكو دواوي فذروها أي نيومين تو إنو تاكل أكادومنيكي في أرض الله على كدوغولوغا ولا تمسوها أكنا مالي نيونيا بسوء نفغالي ويأخذكم عذاب
nyangata bisinga mina قريب min toro ka bon فقروها ya faga فقال salu go تمتعوا aidam في داركم agadu kon nawla 3 أيام tile sabadurun ذلك o minyoye وعد o ye laydu de غير مكذوب galontiga afindana ye فلما tumami جاء أمرنا nyanga nyamara nana nu halakiliye نجينا ani صالحا salu kisi والذين ani mu'minu آمنوا nolu liman yara معه kafara salu kan برحمة nihine منا kamina anna ومن خزي ni يومئذ kabo donga lazabama إن ربك imma هو ali tigitigi القوي ale de masa semendi alenye العزيز ale de se masaye وأخذ السيئة nam kasikangelenye minaninge الذين maunina minu nyindoninge وأصبحوا ulabana nyongiri bawi في دارهم ukadugono naula كأن لم يغنهم gera ko mina fo masigi فيها udunnunna على chedo إن ثمودا samuda kau كفروا ربهم yu mafisiringalia على chedo بعدا halakiri be ثمود samuda kawi ولقد جاءت رسلنا abati anga chide unnana Ibrahim amma بالبشرى ni sojai وقالوا ugo سلاما anyi fo foli de la قال Ibrahim ugo Salaman. isi bi awu fanaga فما لبث amamme أن جاء barale de ma fule min ye fanani ke dunawye a sinangana بعجل ni turaye حنيذ ayirale فلما tumami رأى أيديهم na yu bolo ye لا تصل bolo tigase إليه kata sugodlalima نكرهم ayu kon وأوجد خيفة ayi a sumina siranna منهم unye قالوا siran sumi unye qalu uko لا تخف ikana siran إنا an أرسلنا uyancide إلى قوم kazan لوط lo diga moma وامرأته aya sura Ibrahim muso saratu قائمة ajolem be abiga dunon khidima وضحكت sinanga yele misinije وبشرناها aw ne lut ga kuma fole kafal azab nanu lukama ujarai awye saratu la nisoja إسحاق ni ishaqa ye وراء إسحاق yaquba fana be ishaqa kofe قالت me qalati saratu ko يا ويلتى ya ne ka bone bere آلد ne ka wolo وأنا kazurunne عجوز ye musukoroba ye وهذا بعدي chefle ni ye شيخا ale fana kɛra cɛkɔrɔba ye إن ne هذا sibe san 90 ni awa 9 n cɛ sibe san 120 anw ka den sɔrɔ jaa de dɛ anw t'o to denmisɛnw bolo naam إن هذا i k'a dɔn nin لشيئا wallahi nin ye fɛn de ye ajibɔn na kabakole don قالوا ko أتعجبين yala i bɛ kabako de wa من أمر الله ɲini ala ka kow la رحمة ala ka الله hinɛ وبركاته a n'a ka hɛrɛ jidile عليكم o bɛ aw kan آل لبيت ya ibrahima ka sukɔnɔmɔgɔw إنهم i k'a dɔn ala حميد tanni masadu مجيد masabadu فلما tuma min ذهب روح ni siran taamana عن ka bɔ إبراهيم ibrahima ma وجاءته ni البشرى nisɔndiya nana ma يجادلنا a bɛ anw susuli ɲɔgɔnya في قوم لوط loti ka mɔgɔw la إن إبراهيم ka donko ibrahima لحليم wallahi ale ye muɲuba de ye أواه segin awawun damakasiba do منيب seginba do ka taa ala ma يا إبراهيم ibrahimu yo أعرض ibrahima ko k'aw bɛ taa dugu de halaki ko hɔn k'aw bɛ dugu halaki ni mumina 200 bɛ sɔrɔ a la o ko ayi ko yala 40 dun o ko ayi ko yala 14 dun o ko ayi ko yala 1 dun o ko ayi a ko lutu bɛn de naam يا إبراهيم naam ibrahimu yo أعرض egi banamini عن هذا ka bɔ nin ma إنهم i k'a dɔn ko n ye قد جاء أمر ربك a b'a di e ma ka yamaruya nana kaba وإنهم olu آتيهم عذاب lazaba bɛna u ma غير مردود o ye seginfɛn dana ye ولما
tumami جاءت رسلنا ne an ga cidenw nana لوطا lotuma سيء ya dimi بهم ni ciden nun sabu sabu kamalin cinyin do وضاق ayre korona بهم nu ye زرعا nongonye وقال ago هذا bi يوم biye donde niye donde حسيب aga gele وجاءه قومه aga mɔgɔw nanama يهرعون uga teliya إليه kadorama kamba njasuina ka fɛrɛw kamalenw nana luti fe no dunan kamalen cɛɲɛw ومن an dun قبل ka baara ye o kolangolo in de o ko in de o de kun ye o ka fɛn ɲuman y'i bolo jogo jugu in nam wa min qablu o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye كانوا luti ka mɔgɔw kɛra يعملون u bɛ ko السيئات cɛjugu de baara ka cɛw furu u duburiw la qala lutu ko يا قوم yanga manw هؤلاء ninnu filɛ بناتي banati ne denmuso ye a ye silamɛya k'olu furu هن olu أطهر olu de sunalen dɔn لكم aw ma فاتقوا الله n'a ye siran ala ye ولا تخزون a kana maloya في n ضيفها ka dunanw na أليس رجل yala cɛ ti sɔrɔ wa منكم kabini aw la رشيد rasidu ne ye maa kekun ye n'a bɛ a min ka ɲi ani min ma ɲi n'a b'a dɔn n'a b'a hakili baara bɛɛ b'a dɔn ko nin tɛ ko cɛ ɲuman ye nam قالوا u ko لقد علمت wala a b'a tɛ e kɔni y'a dɔn ما من حق k'a fɔ laɲini foyi tɛ لنا olu ye في بناتك an i denmusow la وإنك لتعلم ما e bɛ fɛn dɔ tigitigi cɔ نريد n'an b'o ɲini قال duburi ko in de koyi qala lutu ko لو أن قوة ni se kun kɛra لي ne n'aw ye أوائي wala ko ne bɛ n yɛrɛ kafu إلى ركن ka taa samanse ma faso samanse ma شديد n'o kolo ka gide ko faso ba de tun bɛ ne bolo yan nɔ قالوا walayi a kun tɛ diya dɛ an kun b'a kɛ kɛlɛ kɛ ɲɛŋɔ ye an filɛ nka ne faso tɛ yan dɛ kabini nin kɛra ala bɛ kiraw ci fasobaw de la naam قالوا malikaw ko يا لوط lutu yo إنا anw رسل anw ربك ye e ma ka cidenw de ye لا يصلوا u tɛ se ka se إليك ka na e n'i ka dunanw ma فاصبر i ka kojugu tɛ si ma e ka n'u filɛ ɲɔgɔn na mani n'a y'a sɔrɔ anw de y'u ka damu ta yɔrɔ ye an bɛ fa bonyana malika kulukuti sigilen ko fɛn naam فاصبر e ka taama بأهلك ni dunkew ye بقطع ni waati dɔ ye من الليل kabini su la e k'a to su ka kɔ ni su waati dɔ sera e ni ka mɔgɔw ka taama ni naam ولا يلتفت أحد maa kelen kana kɔfile منكم kabini aw la إلا امرأتك ko e muso jugu in إنه muso jugu in de tun b'a ka du kɔnɔ ni dunanw nana ale tun bɛ ci bila dugu kɔnɔ ni ko ko bɛ kɛ plan mana tracer a b'a bɛɛ fɔ dugu kɔnɔ kofile baliyan kun kofile baliyan ɲuman ye u kanu kofile o kun u kanu kofile wa a tine de y'o ye o a tɛ ne yɛrɛ u ka tagali ni tine de tun ye kofileli ye fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ tine b'a la quoi n'i ye kofile i bɛ fɛn dɔ ye i man ka min ye quoi ala kɛra ye aliyu bila ko a ka taa Haibara kɛlɛ la a ko n'i bɔra ye ka n'i kofile de a y'a sɔrɔ n'u ye mɔgɔ min kɛ ɲɛmɔgɔ ye u b'o faga ne ye min kɛ ɲɛmɔgɔ ye u b'o faga a ko aliyu k'i ka nin kofile de a y'a sɔrɔ ɲɛdimi bɛ aliyu la a ko a ye wele ka na parce que umaru lakatabi ko ale yɛrɛ ma deli ka ɲɛmɔgɔya kanu fo dɔn ale ɲɛna ko a bɛna ale de wele mais a ye ale de wele ka aliyu kɛ ɲɛmɔgɔ ye o dɔn a ko aliyu taa u kɛlɛ mais ka n'i kofile n'i bɔra ne fɛ yen ka ne kofile aliyu bo ye sen ɲɛ damadɔ kɛ ka bɔ ala kɛra yɔrɔ la a hakili tilala k'a ye a jɔra a y'i kan kɔrɔta k'a ɲɛsinnen to a taa fa ma a ko n b'u kɛlɛ ni kɔniso jumɛn ye a ma kofile dɛ a ɲɛsi a ko doni bɛ ala kɛra man kan a ye ala kɛra de ɲininka fana awɔ tine ko in t'i baasi ye o ni fɛn min ye fɛn min tine ye dɔrɔn i b'o to yen a k'u kanu kofile
nam ولا يلتفت أحد maasi kana kofule منكم kamina wula إلا مرادك ko i muso jugu in إنهم ale مصيبها den ما ye o sɔrɔbaga ye أصابهم n'o ye o sɔrɔ إن موئدهم i k'a dɔn k'a fɔ ka rendez-vous ka layidu الصبح o ye sini sɔgɔma de ye أليس الصبح ko fo sɔgɔma ninnu sira yan nɔ su in na ti diya de ala ko yala sɔgɔma ma kɛ wa n'a ka sɔrɔ su donna dugu jɛra sɔgɔma man diya naam tuma min جاء أمرنا o kumana o kɛlen sa ni n'a ka mɔgɔw bɔra muso in yɛrɛ fana bɔra u nɔfɛ u taatɔ la kamalen ninnu nana dugu ayiwa luti baarakɛla ninnu u nana k'u bɛn'u ka baara jugu kɛ u panpanna ka don du kɔnɔ u gɛrɛla malikɛ kelen ma malikɛ in selen ka yɛlɛma a ka malikɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka kaman tigɛ don a ɲɛ kɔrɔ min ka a bɛ gɛrɛ a la fo k'a nɔ bɔ a ɲɛda la a bolila a bolitɔla ye kɔgɔ ta a bɛ kulo cogo min a bɛ kulo cogo a ɲinana musoko kɔ wa bon kulokan bonyane sa muso ɲa kɔfile yɔrɔ min dɔrɔn o ye muso in halaki nam فلما tuma min جاء أمرنا ni an ka ɲamara nana n'u halakili ye جعلنا آلهة an y'u ka dugu in sanfɛlage آلهة jalna aliha نعم نعم an ye dugu sanfɛlage a سافلها dugumala ye وأمطرنا حجارة jiru y'a kaman dɔ dugu kɔrɔ ka sin k'a yɛlɛma a kun kan hali bi bin tɛ fɛlen nam wa amdarna hijaratan minnu kun taara taamarow la an ye fara jigin u kan سجيل u ye kamini bɔgɔ dilalen منضود n'o o tugutugulen don مسومة n'a tɛmɛsɛnyalen don عند ربك a ko o kumana inda rabbika imaro وما هي faralabɔ ni ma kɛ بعيد ni yɔrɔ ma diɲɛ fɛn ye من الظالمين kabini kira ka mantɔn doninkɛlaw la minnu fana y'u yɛrɛ jarabi ni nin lutiya baara n ye faralabɔ ni man jaw la de وإلى مدين أخاهم ala ye kumana ala ko an ye madiyanakaw balima cikatuma صاحبا ye shuaibu ye قال a ye shuaibu ko يا قوم yan ka mɔgɔw اعبدوا a الله ye ala kelen batu ما من إله batu fɛn tɛ tiɲɛ kan لكم aw ye خيره n'o ye ala tana ye لا تنقص a kana المكيال sumalikɛ mure nagasi ni والميزان balandenw إني i k'a dɔn ne أراكم bɛ aw ye بخير ni hɛrɛ ye وإني ne أخاف n bɛ siran عليكم aw kan عذاب يوم don ka lazabakuru محيط n'o ye lamɛlɛkɛba ye ويا قوم ya ne ka mɔgɔw أوفوا المكيال a ye murela sumali dafa a ye ni والميزان balanzana sumani بالقسط ni tilenya ye ولا تبخسوا الناس a kana mɔgɔw nagasi أشياءهم u ka koɲɛw la ولا تعصوا a kana tiɲɛni kɛ في الأرض dugumakolo la مفسدين tiɲɛnikɛlaw ye بقية الله ala ka garisɛgɛ to ni min bɛ to خير o de ka fisa لكم aw ma sumalikɛlaw peselikɛlaw a ye halala ɲini dɔrɔn a kana fɔ a bɛ namara kɛ kana a bɛ kalabantiya kɛ n'i ye sigaro bɔ de san n'i y'a suma n'a kɛra kilo 48 o kilo 48 feere i k'ala minɛ kilo 2 min y'a jɛ a perdu ta tooni min bɛ t'i bolo de walahi n'i ye ala minɛ n'o ye o de barikalen don halala fitinin ka fisa ni haramu caman ye ni mɔgɔw ye nin faamu dɔrɔn u bɛ lafiya nam n'aw kɛra jamanadenw ye ne ma kɛ tangalibaga ye aw kan u ko Shuaibu tɔgɔ u bɛ ka yɛlɛla la u y'a jaabi ni yɛlɛna jaabu ye Shuaibu tɔgɔ in yali ka seli caman o de bɛ kɛ yamaruya wa ko an ka fɛn to yen n'an faw b'o batu wala an ka fɛn baara an ka fɛn baara to yen n'an ka nafolo la min baara ka d'an ye ja ye tigitigi ye e de ye muɲuba ye e de ye maakekun ye ja i ka kekun dere e ka fisa n'an fa n'an baw ye an yɛrɛ kan ka min kɛra an ka nafolo n'an bɛ tɔnɔ sɔrɔ ko an k'o to ye ja ye maakekun ye an na dan ka to ye o u y'a nin de
qala shu'aibugo yanga mau ayin kibaruya ningera dalu jelenga kabon maru na yin gersege kamina erela gersege la kan nikka halalai ne rita lanyini ta au fungonya kada fin kelima ninya fatantiya kabon man ne kwa kamin to folo erde otoi inni uridu nate fay la yini funju mayade gaste da majirala nika bense mamake fani alade ne njigi da alaga ne bisenga da alama yanga mugu nika fungu nyonya kana au digi nyonya kata fo fe nyonya kata au suro no enu ga mugu suro wal mahudu ga mugu والمصالو كمغو وما قام لوط كمغو مجي منكم كمن أولى يرو مجنيا باي واستغفروا ربكم أيام يفدلي ثم كسجين أكتوبي كدا ماما إن ربي نما رحيم هني بعد نلمن الجوني ودود يدكانو دم بعد كتوما قالوا وكو يا شعيب تغين ما نفع كثيرا أم يرو تجامن فم كمن فينا تقول نبالا كوفو وإنا لنراك فينا أنا دائما لافلني ولنراهتك ني فسودي كنتي لرجمناك أنكم بي فرلاكرون وما أنت إمكي أنولو بعزيز ما بيتي علينا إنت ما بيتي وي كفيك بون فرلاكروني ما amba asuri kansa ni faso kunte qala sarana faso ni qala shu'aynam yendo shu'aybu ko yanga maun yala ne faso o de ga bon aw bolo adina alaga adunya ala insomina ako ko kirun fenye nema doni la meleke bado ni fenye nabo bara ngamo ay barage akalla halayaka nere barakeladi ngalalaka soni alamuna bin adon man abina modedon lilazaba bin otigima naba tigimalo waman ani momi otigila mo no ngalon tigilai aw ka kola wangono nere ka makono mbadi ka faraugan tumami amurna nam ganya marana no halagiriye ajayna suhaiba an shuaibu kisi ni mu'minu no liman yara kafara shuaibu ka nihine ka banyoro aghadi sayadu kasigangele nyminaninge mauninna ma minu nyinduninge ulabana nyongiri bawe bukadukono naula komina fu madili kasigi dukonna nununna kinyedo yoroma nyalibe madiyana duguye komina fu chugumi ni samura dugu halakira والله بعضني موسى نانغا ayawi ani dalluyaye ni obangaledo kadro firauna ma anaka jamaa jamaa nye firauna kanyamara kambatu firauna dunga ko make ni ko sabawa mai abibla ka maunye kiyama jodonna abudon tasmala domba chana goyi na domfenwe yi firan la kaw labatu yin gono lanatan dangalila ni qiyama jodonna demen chana goyi no demen fenye zalika ko de woni demen no geni ane dangalinye ko ka ko min ko ganyelena refudi son flana min dira folo ko fi
nam ako min yoye من أنباء القرى nin bɛ wuli dugu ka kibariyaw ye نقصهم an b'o kalan عليك i kan منها قائم jɔba bi dugu ninnu na وأصيل ani tigɛlen fana b'o la min binna وما a ظلمناهم tigiw halakilen kɔ a jɔlen bɛ yen walima a binnen don nam وما ظلمناهم anw mun dɔɲɔ de ولكن nga ظلموا u أنفسهم y'u yɛrɛw de dɔɲɔ وما أغنت u آلهتهم ma nafa ɲɛ عنهم ka ɲɔnni ka b'u ma التي ma minnu يدعون ni bɛ k'olu wele من دون n'a ma الله kɛ n'ala ye foyi la لما tuma min جاء أمر ni ربك e ma ka ɲamara nana n'u halakili ye وما u زادوا m'u ji di aw yɛrɛ jate fo halakili dɔrɔn de ka taara dɔrɔn وكذلك a ko o kumana bolu ninnu minɛ cogo la أخذ ربك e ma ka minɛ ni b'o cogo in de la لا أخذ القرى tuma min ni e ma ye dugulamɔgɔw minɛ وهي k'a sɔrɔ dugu in ظالمة dɔɔninkɛla don إن أخذه ala ka minɛni a toro ka bɔn sadidun ka gele إن الآيات dalu bɛ في ذلك o fɔlen na maa ye خاف ni maa min siranna عذاب الآخرة lahara ka laban ye ذلك lahara ka o dɔn يوم dɔn مجموع الناس maaw ye dalajɛ fɛnw ye له a dɔn ye وذلك lahara dɔn يوم dɔn مشهود a seereya fɛn dɔ a bɛɛ bi a bi kɛ bɛɛ ɲɛna وقره anw ti lahara dɔn ɲagaru إلا ko لأجل sanga de kama n'o معدود jadadlen dɔ a bɛna time يوم don min ya labina لا تكلم نفس nin tɛ kuma إلا ko n'a yɛrɛ ka بإذنه diɲɛ de فمنهم الشقي kunanko bi jama la والسعيد ani kunandi وأما الذين an b'a maa minnu سقوا n'olu kunangoyara في النار olu bɛ tasuma la لهم الزفير ŋunakanbu ye فيها janama in kɔnɔna والسهيق ani sigisigi kan خالدين duumɛbaga dew ye فيها janama la ما دامت ka السماوات sankolo duumalen to والأرض ni dugumakolo إلا ما o fɛn min شاء ربك ni e ma y'o kanu إن ربك e ma فعال baarakɛla dɔ لما fɛn ye yiridu n'awola ɲini وأما الذين an ma mɔgɔ minnu سعدوا n'o ye olu kunanja ففي الجنة olu bɛ arijana na خالدين duumɛbaga dew ye فيها arijana in kɔnɔna na ما دامت ka السماوات sankolo duumalen to والأرض ani dugumakolo إلا ما o fɛn min شاء ربك ni e ma y'o kanu عطاء sɔnina غير n'o ye مجدود kotigɛ fɛn dana ye ولا تكن e kana kɛ في مرية sigala مما fɛn ye يعبد ni هؤلاء minnu bi ko batu ما u يعبدون tɛ foyi batu إلا كما ko komi n'a fɔ cogo min يعبد آباؤهم ni u faw bɛ batuli kɛ من قبل ka ko nun ye وإنا anw لم وفوا anw y'u dafalebagaw ye نصيبهم ko nin yɔrɔ la nagasi fɛn dana ye ولقد آتينا موسى الكتاب wala b'a ta ɲɛ kitabu di musa ma فاختلف u ye ɲɔgɔn fɛn ɲɔgɔnya ala ولولا كلمة ni kelema de kun tɛ سبقت ni o kɔnna kabu maro لقضي u kun bɛna kiiri tigɛ بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ وإنهم ngalontigɛlaw لفي شك u bɛ sikala منه kabini an ye muribe ne bɛ maa kɛ sikala ka taa fɛ وإن كلا kelen kelen لما lewafiyannahum ala b'u bɛɛ lajɛlen dafa lewafiyannahum rabbuka e ma b'u bɛɛ lajɛlen dafa u أعمالهم ka baaraw saraw bɛɛ lajɛlen na إنهم i k'a dɔn ala خبير dugulen dɔ بما ni fɛn bɛ يعملون n'o baara واستقم tilen كما komi i n'a fɔ cogo min Umirta. n'u ye ɲamariya ومن ala kɛra ko shajjabatni hudun wa akhawatuha ko hudu a n'a ɲɔgɔnnaw k'olu de y'ale sijɛya a fɔri ye cogo min tilen tɛ kuma gɛlɛnba nam waman maa fana ka tilen تاب n'o limaniyara معك ka fara e kan ولا تدعي a kana dan sagu ala ka danjew kan إنه i k'a dɔn k'a fɔ ala بصير yeli b'a dɔn بما ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'a b'o fara ولا تركنوا dina bɛ farala ɲɔgɔn kan yan nɔ
أكنا ميلي كدر مغوما أني رنديا تسمى بعوما وما من أولياء بيت اللي باوتي أو يه نعم جنا لك أبا جيد ولوك كوباود أو كوباود مي ثم كسرين هل نيا جيد فين فيك أو تاود مي وأقيموا الصلاة لا فلا ولا تتقوا ولا تركنوا نسفيك منا ينقصبه ndoni gelaw ko ngan jogo dula fama jugu ko ngan jogo dula angana mile kasroma angana fama jugu de men fenga mi man nam أقيم الصلاة eka salijo طرفي النهار filen nongom filala soma dan ulada وزلفا ko re ko soman selfanan lazara sali wazalfa aniddo من الليل kamine sula fitir ni safai إن الحسنات ikado nyama kon farra salu يذهبن yewe السيئات jugu mo la ta saba bi ko mina fodongo do biga kokola de ذلك agomi nyoy ذكرى wajulu do لذاكرين wajulu mina lawye واصبر wala mine ka sabali إن الله ala لا يضيع أجر المسلمين ala dinni mangelaw ka salala bila لولا كان أولو بقية falawla kana ulu baqiyat dina nyumanto dungyuguna kolika kewa من القرون kamini mandona minun gonawnye ينهون nolu be fatan عن dialige الفساد kabo chenima في الأرض duguma kolola إلا قليلا o ma ke fon chinninde ممن kamini mogola أنجينا nanyolu kisi منهم kaminola واتبع الذين mawe batulige ظلموا ma minu nyendo nige ni cheniye ما ye fende batu nu nema ola وكانوا ukera مجرمين jinubu gelawe وما كان ربك emma make تلك القرى abe dugula mogo halage بظلم nin to ni sabuye فعلها kasuro dugundungew nyali gelawudo ولو شاء ربك na kunyi maja لجعل الناس akumbe mogoge أمة jamakuluye واحدة me jamakulu gelenye ولا يزالون ka jong jambe unte wulide مختلفين songo nyogonya bagawe إلا من ko mogomi رحم ربك ni mayo hina ولذلك خلقه ayu dawude kama وتمت كلمات ala ربك wuda hina de kama we fonyogo ala be hinula min ye ijija na be na sawa baraji fla bidama nimi ma be sawa baraji gele terutala nam وتمت كلمة ربك e maga ne kalmatu de نعم samalandin سمعتنا e maga kelma dafara لأملأن gomme جهنم jahannama من fa الجنة kamini jinawla والنار ana adama denuna o bela jele كلا نقص ambe kelen gele kala عليك imam lamini ka من أنباء الرسل mini kiraw ka kibare alula ما fendela ثبت فؤادك namdi dusugun sabati noye وجاءك wajaga lhaqu shi nanima بهذه nin kibaran nunna موعظة ani wajuli وذكرى ani hakilin jigi للمؤمنين lemani ajonye وقل egafo للذين mo'oma لا يؤمنون ma minun delimaniya اعملوا ay barage على مكانتكم akala halaga إنا ni an yerew barakela de yanye منتظرون ay aka ko laban kono إنا an yerew منتظرون magono baga de yanye ولله غيب السماوات sangolo gowdogolin mbe Allah ta'ala de والأرض andug magolo وإليه يرجع الأمر be ko segna da alama كله abela jele فاعبدوا ga ala ingelen batu وتوكل igi jigi seme عليه Allah winga وما ربك imma ke بغافل namba to عما kabo femma تعملون nugo bara